Si kafan tube sina nga jamana kono ni kunchali koni damne na bi Desember kalo kle mukan wolonvla samba fla hani mukan kele akene nyama ya hotumbe anga fronte fanga nyama bolo Colonel Assimi Goita samba fla ani mukan fla kasabin hulu koni bora hanga ministry fe minka bara nyashilendo anga jamana musaka ko kunyoma farkolo nyenaje kunafunia hube talike farafina wane uka kenemi kon minatan Cameroon kaufe no ni kadatu bagayko alebe wala likanye kunafuni ale kononala nunu ye bakrubawe hamina da faramunu kankulu la soma sangadaina ayo bismillah kafurni tan krenkreni ke kanyeshi o malikono ani maliko ka hofan fe sokolindo MCT jabaran nani sangadaina kunafuni keneni o usigili o kilingi na bela jirali bakruba temenin ko kabuino si kafobambe sina hanga jamana kono ni akunche barali ulu koni damne na Desember kalo klim kan wulun pla samba fla ani mukan kele hakene nyama ya hutumbe Colonel Assimi Goita bulu frante fanga nyama anga kunafuni na mutumbe akeneka hodi babai watara kafara Abubakar Sanu kan ye jamnu soro hambulu laje Malika siga foba men bi wele ko Assise Nationale de Refondation jamana den be bi je ka minke o baraw nun dona bi so madaina anga jamana nyogon soro soba men be wele ko CICB Centre International de Conférence de Bamako akena inka anga mali jamana kuntigi Assimi Goita alekum keneka wa alekera kene dayele mbagaye ako biye dombaye domi anga jamana inkono ni anga alain foka wala nyumando ka sababu ke alain sonaka bira ana o alain de kanga fo bari afle kene men kan nyeni kene barka ma baye wani kene ye mimbe to anga jamana don hakilila jamana kuntigi Assimi Goita ako kene nka alain ni sonjale do wa abe yoro mena ko sisa hala du sukunte ka kami ka sababu ke malido nye min fo uyake mamenu menu o to dala mawiye olu sera ku hakilina fo jamana nyema wiye olu sera ku felala kale ne kenenka bari ambe do mena ko bi ne anko anga tanye ni anko transition kan no bo aka kan jamana de menu mbe ni ube mali yera yoro jauna be ka seki hakilina fo mali koina ako oyekoye min jara ali Assimi Goita yi kosobe ako bara mi vle ninye adam na kabine Desember kalo kleta aninkele samba flani muga aninkele M7 TV, les 7 jours qui font les Mali. Comment kado dakele fe kabo dakele fe obika sababu ye au bisaka lafia au ka jamana kono choko mina akoni asese min flani nye obena ka sababu ye kaseka dusu minu me maula hakilna me maula kaseka bela jele fo wala sa jamana don kaseka afamu o yira mawni nyonche no temena ako o min flani nye nisi ga fo kera abika sababu ye jamana don bala je minye kalata mimbe ni obeka kuma beka fo kaseka wati kangara ni fo obara ko nana Assimi Goita akoni ya malita kalaje ako fendo kera jamana kono mauma famu nga dowara takoi anga jamana yin crise min ka politique ko save santa menuna awatu la maud sabagoro dimina ako onyogona de kumbolo la lendo anka tukuni koi nga ulu ye yeli minke umaso ama abada bari jamana dew ulu ka wuli ka jokunya jamana dew nye akoni yata kalaje ukumba ka mali blaka tasra jugu doka srami ni mayra bise ka foko sra jugu mamba kundo kwe nga ulu koni ya ayero jan ukona bari ako ni mami somena nyana minina ibala je ka conquistion soro jona
Ambe temeni kunnafoniw ye alibi amedo jamana ale lakana ko bonna kunka colonel Asimi Goita kabini aka sigili barawla nimeke achien folay aka la sigike ni jakuli minuka baranya shilendo anga jamana lakana ko konyawma ambe anga kunnafoni no ka jawlaje. La jerem fleni ni akoni kera anga front fanga nyama ale ni Nations Unies mao koni ni nyogonche munubita manani watina anga jamana kono. Kabini President Asimi Goita haleka sigili ni koni meke ashien follow ni akoni la sigi mini akoni be talike anga jamana lakana ko ali bunankunka yasa ka fereni dabali soro ukunyawula. Lajere kofole mfleni ni akun koni minache femi koni ka walia ublasin ka walia munu koni minake sababu ye wuli ka jomunu besena yasa anga jamana finitigila kaw ulu koni beseka nokoya basoro uka lakana ale barawla anga jamana fantan nani belajaralena be ani kelea uka sabati anga jamana kono. Inafo andasilama kunafuni ali kumawawla samba fla ani mugwan fla kasabi hulu kwa nimbora hanga ministry feminka baranya shilendo jamana ali musaka ko kunyauma kasabi munkonana nani akoni airaka fo samba fla ani mugwan fla kasabi ubetu jofu miliar bafla ani keme ani bisabala kakeni samba fla ani mugwan kile o kasabi ni ubetu jo samba fla ani keme ani bishiki ani shiki Amadu Ashjara be alika jawlaje kunyauka. Ministri mi sigimbe jamana wagande kuna aluseni sanu aleko ninye samba fla ani mugani fla kasabiu ninga ache ninga ta aseme siente mo yoro wasablun konona na uka alaje ako minye samba fla ani mugani fla ye ko kasabu kanga ka ke ka barake mimeti ijo sefa wari miliari bafla ani keme ani bisabana kungamfena ninga ko sam 2021 miliari bafla ani keme ni bishigina kungam niye ajate mine soro akoni jigina kosobe ni miliari biduru ani wulunvla ni akungamfenye ni yata ola keme saradala flanyona ode bina jila sorota fanfe jamana wakande kono ni ataka laje miliari bafla ani kemeni bisaba min kanga ka ke kasamba fla ani mwani fla barauke obiti jo miliari bafla ni kemulun fla ni binani ni shigina kungamfen bonyangoma okoni ba yira ka fo ko goleya abina do barawla kosobe samba fla ani mwani fla konana Amido jamana marabulu kunafuni aula minjo falala nyonka la dala kula kanja trawile alefe mbululaje. Ay au bisimila aka bi marabolo kuno fununa ambi folo kai kerenkereniana mahina dugu konnana barakelo kala fasaliton jekulu do konye la jere do ke mahina gar konna araba temeli décembre kalo klimuga ani flasamba flani muga ani kili la jere mi na koni bulla kerenkereniana teren koni la wulili ko kuraka kai dugu konnana ninkene ko folinkan udatura gouvernement koni tunye laidu min kondi uma kakeni kai koni terena wulili ko kuraye samba flani mugani kelin konnana bara mi hokumu konnana sopa faire no koni jekulu min ga bara benindo kai teren siran ko koni kunya nyana bolima oluka samba flani tan konotoni samba flani mugan bara kelo seben koni konnana olu datun sira wari mi sorolima ni ko inkadara konnana otmeta sefa wari miliar konoto na kunkan fenila ni wari ko folen koni tumena ke kakai teren sira ko koni de nyanabo mi tumesikata fo kilometri keme duru ni bishegini woro de la nambora kai aman kunda siga sokan Chemani fitini do mi shibeta san woro bonyankula ale koni shuira borodo kono ablali kolon koni kono alamsado décembre kalo klemuga ani saba samba flani muga ani keli kalanko dugu konnana no be kalana fe sigaso marabulu kono ni chemani fitini koni tuye kalako dugutigi dindi asomogo bora katununi ko koni kalama kari temeli wulada fe odi kadara konnana sa uye nyininu dabo kataga ni cheni fitinin koni shuye kolon honi kono ni den koni yera domina uye ashuru odonkele nga alisa kalana gendarmerie mawo ani uka donso koni be nyinina
yaasa maa min kɛra nin kojugu in kɛbaga ye o bɛ se ka tɛgɛ kɛ o tigi la walasa ka dansigi bi marabolo kunnafoni na halisa an bɛ to Sikaso marabolo kɔni kɔnɔ wulikajɔ dɔw kɔni daminɛna kɛnɛya kɔni bunankun kan min de bɛ tali kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ musow la muso min ni bon kɔni bɛ olu si minɛ fo ka taa se kɔlidayɛlɛn kɔni fana ma Sikaso marabolo kɔnɔ nin baarakɔfɔlen in kɔni daminɛna desanburu kalo tile 23 ni a bɛna kun cɛ janvier kalo tile 7 nata min sigila sen kan Sikaso kɛnɛyaso maaw fɛ wa ni sɛgɛsɛgɛli in bɛ sen na Sikaso CCRF n'a CSCOM bɛɛ lajɛlen na a lajɛrɛbagaw yɛrɛ ka ɲɛfɔli la yaasa hali bi musow ka kɛnɛya ani bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛya bɛ se ka sabati ni ne bɛ dan sigi a ka bi marabolo kunnafoniw na marabolo kunnafoniya de bɛ taa n'a ye jamana kɔkan ko kunnafoniw na min jɔ farala ɲɔgɔn kan Fatumata Jalo ale fɛ. Guinée minisiri ɲɛma Mohamed Biavogi ale y'a ka baarasɛbɛn yira u ka jamana ɲɛma la Colonel Mamadou Doumbia o min y'a yira k'a fɔ k'ale dalen don a ka gouvernement ɲɛma la nka nin baarasɛbɛn in ma kunbɛcogo ɲuman na Guinée politiki ɲɛmaw fɛ bawo a yirala k'a fɔ ko cɛmancɛrɔ fanga jatew t'a kɔnɔna na Burkinakaw fɛ yen nɔ u ka jamana ɲɛma Roch Marc Christian Kabore ale kɛlen don ka tile 2 tasi bila kɛ k'a ɲɛsi maa 41 minnu bɔnɛn'u nin na k'a sababuya kɛ binganiwale ye u ka dugu kɔnɔna na alamisa don desanburu kalo tile 23 ferekɛla dɔw minnu ni fintigilaka dɔw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'u tun bɛ ka t'u ka minɛnw ta Titaw mara la olu binna Bamanciw ka jan dɔ kɔnɔ Wagadugukaw y'u ka dusuma kasara yira nin wale in na Kɔngɔkaw fɛ yen nɔ RDC binganiwale min kɛra Noël don Beni dugu kɔnɔna na dɔ farala o maa sataw kan kari don desanburu kalo tile 26 la a yirala k'a fɔ ko maa 8 ko de sara wa ko maa 20 k'olu de joginna Kongo gouvernement ka ciden fo ka taa se Nord Kivu fintigilakaw ka gouverneur ma olu ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye Kinshasa nin binganiwale in kan Somali jamana ɲɛma Mohamed Abdoulaye n'a bɛ f'a ma ko Farmajo ale ka laseli dɔ senfɛ kari don su desanburu kalo tile 26 k'a bila tɛnɛndon desanburu kalo tile 27 a y'a yira k'a fɔ k'a ye a ka minisiri ɲɛma Mohamed Hussein Roble k'o bɔ a nɔ la k'a sababuya kɛ somigɛlen don k'a fɔ k'a ye yuruguyurugu dɔw kɛ ni cɛ 2 ninnu olu bɛ ɲɔgɔn na min ye u ka jamana kalafili o taabolow la o min kan ka kɛ sababu ye jamana ɲɛma kura k'o sigi Sud-Afrikaw fɛ yen nɔ Monsieur Desmond Tutu ale ka saya kɔfɛ maaw bɛ ka tasi bilaw kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ u ka jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa ale y'a yira k'a fɔ kari don desanburu kalo tile 26 la ko jamana bɛna tasi bila kɛ k'a ɲɛsin nin cɛ in ma wa k'u ka drapeau bɛɛ bɛna jigin u ka dugu fan 14 bɛɛ lajɛlen na ani Sud-Afrique ambassade la jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se Desmond Tutu ale ka jɛnaja ma o min kan ka kɛ janvier kalo tile fɔlɔ san 2022 la Desmond Tutu fatura kari don Cap dugu kɔnɔna na wa a si tun bɛ t'i jɔ san 90 de la an bɛ segin ka na an ka jamana hali kunnafoniyaw la ni jateminɛw kɔni ye a yira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ kumaɲɔgɔnya kɔni sinsinlen don kosɛbɛ da ani da la o kɔni waleya ye ni an ka jamana kɔnɔdenw kɔni tɛ u b'a dɔn Sissoco hali jadɔ fara ɲɔgɔn kan an bɛ olu lajɛ an ka wale kɔrɔ olu ka kɛra sababu ye maa caman olu tɛ ka u ba don kalanw ani sɛbɛnninw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la yan'u ka gafe nafamaw olu bolo nɔ bila sɛbɛnninw ni kalan dɛnkɛrɛfɛli o ye wale cɛjuguba de ye maa kalannenw fo ka taa se maa kalanbaliw yɔrɔ ma politiki kunda ani jagobatigi kunda a ka gɛlɛ ni jamana kɔnɔna na ka layidu talon bɛɛ lajɛlen bɔ u sira fɛ ka da ka maliden tɛ gafe kalan yan'a k'a bolo nɔ bila mɔgɔ joli de bɛ yen olu ye Orange ani Malitel u ka contrat kalan yan'u k'u ka pisi don u ka telefɔni kɔnɔ mɔgɔ joli de bɛ yen n'olu ye furu sɛbɛn kalan yan'u k'a bolo nɔ bila mɔgɔ joli de bɛ yen n'olu bɛ sɛbɛn kalan yan'u ka taa jaabi polisiso ale ni kiribunda la fɔlɔ maa joli de bɛ yen olu ye baarakɛ sɛbɛnw bolo nɔ bila yan'u ka baaraw daminɛ maa joli de bɛ yen n'olu ye bɛnkan sɛbɛnw bolo nɔ bila Alger n'u y'o kalan ani bɛnkan sɛbɛn tɔw maa joli de bɛ yen n'olu ye camancɛrɔ fanga saritiw kalan yan'u ka dɔ fɔ CEDEAO maaw ma maa joli de bɛ yen n'olu ye san 1992 février kalo tile 25 sariya sunba kalan yan'u ka na fanga kɔkɔrɔma dun coup d'état bangena mun na
Amido farkulo nyanaje kuna foni ya ula farafina wane uka kene mbigatan Cameroon kaufe no anga dola chilamu nuko ni semena ye ubara ula ukafe kofali ubora Mohamed Makasuba alife mimbara hukum kono kuna fonyina munuko ni no ni uluka bara benindo ubara ukunyo mahuluko ni uhakila tawdi hanga kuna fonyina uka kumagalamana hambe katatu bahaibo alika sorolo naje Kina wano ka kene bangi na ka Cameroon kaufe no betali ata ku bisa ban sabana ngasa anga digirin karamo no betali sama taseko taka no Mohamed Makasuba akoni wele bidakan ke kase chedi mugani shigima chukomina obeseka taka anga jamana jorofa ninkana ku falenka ni matoka dile ma masa ore hukumu ngono ay wili ka joke kase farko nyana ja kuna fundilo ma chukomina amesegu hakilina tado ni chedo nunga capacité uko bonne bulu Mohamed Makasuba ni ata kala ya ejer munuta al ni ne rebla place la no kumeni kelon deta e kadamu ka ulude en qualifié ta Coupe d'Afrique la ani kan qualifié ta Coupe du Monde match de barrage kanaka donc ni yota ko laje o bayira presque aya jeruta e keme sarala e bikono donta donc jer saba kura amse ka fo mum farala kan munuma participer la ulu fene ta isa ka sama ke jer mse ka muna aka valeur fara équipe kan kada ka abse coup frantana abse cornetana wa ka centre bela jelen fene kan bo if bisma fene hal na kun famana kana jer do sisa muma 5 ans bo chamanche bulu fanfela la fene abse ka ke renfort bay Amidou Traoré du hakliba la alsa et Coupe d'Afrique mikara Sénégal en 2015 jerman ba kuno wa percussion mala fanga wala hakila naturo sra fenega samasro toujours d'offre la kan niveau wa ni sababu be na ke renforcer équipement wala sa amse ga ngala ini soro tukuni ko kora fa nana ya ira ka fo ko ni chede nunu munu flambulu obiseka ke ami ajigiya ka fo kam sega joro gara soro munte joro sabane no ere kala nga joro nyana mai salaba nunu konnana ama chien folo kuma ye aka cero ne so atantar ni lisi de la ni fon sera mais munu fla bolo ni fene adela ka baraka ni nuye ay kurmon élémentaire jouer ka ban angara ka pour premier on ka fami courtant ani woro soro bi tan kelen do malama bi encaissé bayra ka fo vraiment cere munu babola dalendula ame do ke na tara Cameroun 1972 Mali tara finale la 2020 tout récemment en tara finale fena channa to ko jamais 203 amba bisiki nyinanta mais ala deli ni ka ke troisième fois mais finale cette fois-ci Mali kata Makasuba vraiment ama ini jamana fe beka do kaye a sera romina 6 ans vraiment on nga critique ko wajibi di parce que nga barade do même do de kaye jamana de beka do kaye wala sa Mali am segni ko rata ko mina ne re bulam sega ajigia e kadaka équipe mamulo talamula potentiel bula en même temps ou do fara luga niveau ka katame Coupe d'Afrique temenenta ka kadamu ga Coupe d'Afrique temenna détail fitin do anje ne bulo 600 o détail chama régler la kadaka on te bi chama do mais zena amega bido wanga défense refneta la kabita donc o fin mukan ko se mum se ga permet vraiment ka se ga esprit comme se ga Kuba ke ni Coupe d'Afrique na inkora fan temene ngambe se ga fo ngoni chede nunu munu so kan tile fe Mohamed Makasuba na ga staff fesa unu se ko nu damara bege chokomina anga jamana be se ga nanin jonjonye no ere performance mu nyogona make folo nga na ma do ka fo kay final kilometer o tar kam ngam fe Yaoundé 72 amba jigiya ka fo kunu se ko nu damara ke chokomina anga layinu me se ga sabati Aflego kuna foni munu farala nyonka kati oma udekera nuye oniche oka flali tukunyumana osolinga tu radio emergency alini MCT jabaran sanfe halaka shure di oni nebela jaralima